fusani sanuni wariye dunga Sherife more dunga ka fusani sanuni wariye Kemineje Sherife yo isense Kemineje Haidara yo jama beko angata أعداء إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين صدق الله العظيم على كهرة كان أوي على كان مو يافا على كلا بنكون داما ambe ala barkada ka wali mandon ala minena aussi shundan kene baraka mainga ka nyina ala fe kene nyona shama be ala bolo ala ka di amma kuma mi ma onda oye anfa anankal mami ananga nyemo ba al hay fori sisi aya ambla bara mina commune 3 kono o kuma o kabunya masiri kuma o be kene kan abunya be kenana no boray commune 3 almami bela jilenka bunye ana donimba ana slamew o jena ka dumi nda anku o bunya fana o be keneka kuma ambe commune 3 almami bela jilen fu
an b'a bɛɛ barika da ka misiri kɔnɔmaw fo depuis baara in daminɛna don min sunkalo kɔnɔ na ka na bila bi la maa si ma saliya maa si ma to kɔ o kuma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye o kuma commune 3 alimami bɛɛ tɔgɔ la a n'a dɔnnibaa bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la commune 3 jama aw bisimila Alhaji Fode Sise i ne ka jama k'a daminɛ commune 1 ka taa bila commune 6 la ani Bamakɔ n'a commune bɛɛ lajɛlen minnu b'a kɛrɛfɛ dafɛ commune 5 ani min bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔ bɛ kɛnɛ ka su na yan wa ka deliko bɛ yan an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye commune 3 alimamiw tɔgɔ la a n'a dɔnnibaaw tɔgɔ la a n'a silamɛw tɔgɔ la k'aw bisimila aw b'aw ka so aw b'aw ka misiriw kɔnɔ aw b'aw ka duw kɔnɔ sabula silamɛ bɛɛ lajɛlen ba kelen fa kelen ko aw bisimila kɛnɛ in kan aw nana bi a diyara an ye a bɛnna anw ma dɔnnibaa cɛ kelen ka wuli ka bɔ a ka so k'i sɛgɛrɛ sigida la hɛrɛ min b'o la ala de b'a dɔn kuma tɛ Bamakɔ dɔnnibaa bɛɛ anw nisɔndiyalen don bi Bamakɔ bɛɛ bɛ yan anw nisɔndiyalen don bi k'a daminɛ Kayi ka taa bila Kidali anw bolo a bɛɛ de bɛ kɛnɛ kan n'a ye diyara an bɛ se k'a fɔ diɲɛ bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan o sababu la an b'a fɔ imama président ye n'o Alhaji Fode Sise ye a n'a ka jama aw bisimila aw bɔra aw ka so aw nana aw ka so ni ala ka diɲɛ ye an bɛ dugawu ɲini aw fɛ kɛnɛ ni ala k'a sigi hɛrɛ la ala k'a wuli hɛrɛ la. Drissa Ndiaye ni ale ye commune 3 dugutigiw ka coordinateur ye ale fana ye bisimilali kɛ ka da kan lajɛ in tun bɛ olu ka commune kɔnɔna la. Bɛ jama assalamu alaikum ala ka su ka hɛrɛ di ala k'an kafu silamɛya ala k'a jidi ala k'a sankɔrɔta alimamiw ani imama mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ani Mali silamɛ bɛɛ quartier dugutigiw commune 3 quartier dugutigiw tɔgɔ la an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn an b'a fɛ ni ɲɔgɔn caman aw k'o waleya commune kɔnɔ commune 3 dɔrɔn tɛ dɛ commune bɛɛ lajɛlen n'aw ye anw yɛrɛ associé k'an sen don a la an b'a fɔ jama bɛɛ bonya mais an fana b'an seko n'an damayira kɛ pour que jama ka dɔ ka fara jama kan o de don ala sago sago aw bisimila ala ka ni ɲɔgɔn caman hakilina d'aw ma pour que silamɛya ka se ka basigi ni silamɛya basigira jamana bɛ basigi ni silamɛya basigira duw bɛ basigi denmisɛnninw bɛ ladamu bi Bamakɔ denmisɛnnin bɛɛ tiɲɛnen don a bɛɛ tiɲɛnen don tant que an ma sigi o kan ka denmisɛnninw ladamu k'u don silamɛya bolo fɛ a ko bɛ gɛlɛya ala ka sababu ɲuman d'an ma ala ka su ka hɛrɛ di aw bisimila aw ni ce aw ni baraji. Muhammad Kamina ale y'i da don imama ka sariya senw na imama sigicogo a n'a ka sariya senw a ye ɲɛfɔli kɛ an ye o sariya sen ninnu dama dama la. An bɛ sigi min na nin y'a kɛ sigi barikama ye ala k'a daminɛ hɛrɛ la ala k'a laban hɛrɛ la ala k'a kɛ hɛrɛ ye jamana bɛɛ lajɛlen ma k'an ka karamɔgɔbaw k'u bonya don kuma na o kɔfɛ a y'a fɔ cogo min na limama ka congrès min kɛra 2014 alimami bɛɛ nana na ka bɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen na u bɛnna fɛn minnu kan na n'o bɛ wele statut ni règlement intérieur o la belebelew bɛ yen dama dama bɛ yen an bɛna mɔgɔ hakili la jigin a la mɔgɔ sɔrɔ baara bɛ se ka nɔgɔya a ma cogo min na k'a kɛ a labato an ka misiri kɔnɔ congrès in na statut yɛrɛ kɔnɔna na sultatu rabita a article 9 na madaw 9 na a bɛ kuma alimamiya yɛrɛ kan n'i ko limama yɛrɛ kɔrɔ ye alimamiya ye a bɛ alimamiya yɛrɛ ɲɛfɔ k'o walawala fɔlɔ k'a fɔ alimamiya ye fɛnba ye a nafa ka bon jɔyɔrɔba b'a la alimami fɔlɔfɔlɔ o ye kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ale de ye alimami fɔlɔfɔlɔ ye a n'a ka khulafaw rashida minnu tɛmɛna kɔfɛ u nana kɔfɛ alimami de ye maa ye bon jɔyɔrɔba de bɛ alimamiya la n'i y'a kɛ ka ɲɛ sara b'a la diɲɛ yan sara b'a la lahara ala k'a kɛcogo ɲuman d'an ma a sara ka bon a ka se hakɛla ma se ka min fɔ alimamiya in na surutu dɔ de b'a la mɔgɔ se ka alimami ye dɔnnibaaw kitabutigiw fiqhutigiw y'o ɲɛfɔ o dama damaw bɛ yen o kɔrɔ ye k'a sɔrɔ i ye silamɛ ye i ye maa hakilima ye i ye baliku ye i ye cɛ ye hɔrɔn ye
fo ka n'a kɛ dɔnnibaaw bɛnna minnu kan a k'a sɔrɔ i bɛ se ka kuranɛ yɛrɛ kalan n'o bɔra yen ni misiri kura bɛ jɔ sisan walima sigida la alimami tɛ yen a bɛ yɔrɔ kura sigi la alimami sigi min bɛna kɛ limama y'a fɔ ka baara kɛ ni nin taabolo ye o bɛ kɛ cogo di kira tile la kira yamaruya min di ni maaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ lajɛ min bɛ bɛɛ lajɛlen ye faamuya la kitabu dɔnni na n'o ye kuranɛ dɔnni ye n'o bɔra yen min ka faamuyali ka bon ni bɛɛ ye n'a bɛ fiqhu dɔn a bɛ diinɛ dɔn ka walawala n'o bɔra yen min ka alaɲɛsiranya ka bon n'o bɔra yen min si ka kɔrɔ ni tɔw ye o ye alakira kuma ye ya ummul qawma aqra'uhum likitabillah fa in kanu fil qira'a sawa fa a'lamuhum bis sunnah fa in kanu fi sunnah sawa fa aqdamuhum hijra fa in kanu fi hijra sawa fa akbaruhum sinnan rawahu muslim alakira yɛrɛ ye numu fɔ ye nin yɔrɔ la ni a bɛ fɛ ka sigi alimamuya sugandi nin kɔrɔ tɛ ko alimamu minnu sigilen don k'a ka bololu kan kuma in t'o ye dɛ alimamu kura sigitɔ yɔrɔ kura la walima misiri kura la mɔgɔ 3 4 bɛ yen n'a bɛna tagali kɛ a la nin yɔrɔ in na baara bɛ kɛ n'a ye o yɔrɔ la de o la min fɔra mɔgɔ min bɛ kuranɛ dɔnni bɛɛ ye n'o o ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ taa n'u bɛɛ kɛra kelen ye o la min ka hadisa dɔnni ni fiqhu dɔnni ka bon o bɛ na n'u bɛɛ kɛra kelen ye o la min ka alaɲɛsiranya ka bon o bɛ na n'u bɛɛ kɛra kelen ye o la a bɛ lajɛ min si kɔrɔbalen don nin bɛɛ kun ye mɔgɔ sɔn gɛlɛya kana kɛ alimamiko la an ka sigidaw la o kɔfɛ tuguni n'o bɛɛ banna alimami yɛrɛ sugandili limama ye kɔnkɛrɛ ye mun fɔ a la alimami principal n'o ye imamu ratibu ye ale bɛ sugandi jamakulu kɛrɛnkɛrɛnnen fɛ misiri kɔnɔ dɔnnibaw b'o la dugutigiw ka cɛbaw b'o la misiri maabaw b'o kɔnɔ u bɛ jɛ ka jateminɛ kɛ ka nin mɔgɔ minnu fɔra k'olu sugandi n'o bɔra yen ni alimami sugandira tuma min na a ka nayibu fana ale yɛrɛ n'a ka jamakulu min y'a sigi u bɛ jɛ ka nayibu sugandi ka misiriwelaw sugandi nin bɛɛ kun ye dɔnnibaw y'a ye n'an ma nin kɛ baara la tuma dɔ la gɛlɛya bɛ kɛ a baara ninnu na ala k'a ni sababa bɛn ala k'a faamuyako ɲuman d'an ma n'o banna dun majlisul masjid n'o ye assemblée de la mosquée a kuma n'o kan article 10 na a ko assemblée de la mosquée majlisul masjid huwa sultatul ulya li rabtatul imama fi mustawa al masjid yatakawwan min jamil musallina fi assemblée de la mosquée ye mun ye silamɛ jamakulu bɛ misiri kɔnɔ maa minnu bɛ misiri kɔnɔ misiri seliba bɛɛ lajɛlen y'o ye o la olu de bɛ se ka sigi jateminɛ kɛ a baara tɔw la olu de fana bɛ sugandili ka misiri comité min kan ka misiri baara assemblée de la mosquée n'o ye misiri jamakulu ye o de fanga ka bon ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan olu de bɛ comité sigi comité ka baara fana k'a fɔ a ye i kan ka nin kɛ wa san kɔnɔ i bɛ nin fɔ an ye ka contrat k'an ye san kɔnɔ siɲɛ 2 n'o ma se ka kɔni san kɔni kana yɛlɛmɛ siɲɛ 1 contrat ka kɛ silamɛw ye u k'a dɔn k'a fɔ baara bɛ cogo min na olu de bɛ fɔ comité ye comité kan ka baara kɛ cogo min na assemblée de la mosquée bɛ se ka sigi san kɔnɔ siɲɛ 2 walima a bɛ se ka kɛ a tɔgɔ di ni ko cunni bɛ misiri kɔnɔ a bɛ se ka kɛ alimami bɛ wele kɛ k'a fɔ an ka assemblée kɛ ka misiri kɔnkɔ kumaw fɔ n'an bɔr'o la a bɛ na faso sadisu la al-ajhiza article 17 na mada 17 lijnatu idaratul masjid comité de gestion de la mosquée mun bɛna fɔ o la yan'o ka fɔ fɔlɔ limama y'i sinsin mun kan yan'an ka comité de gestion yɛrɛ fɔ alimami jɔyɔrɔ ye mun ye fo ka fɔ k'o walawala a bɛ fɔ k'a fɔ al-imam huwa al-mas'ul al-awwal fi al-masjid l'imam est le premier responsable de la mosquée donc fo k'a fɔ k'o faamuya kɛnɛ in kan an b'a fɛ k'a faamuya kosɛbɛ an ka président bɛ yan an ka wajibulaw ɲɛmɔgɔ bɛ yan président danga bɛ yan secrétaire général bɛ yan nin bɛɛ la u ye nin fɔ fo alimami ka bonya ka d'a ma a ka dɔn comité k'a dɔn k'a fɔ u bɛ alimami dɛmɛ de l'imam est le premier responsable de la mosquée n'o bɛ yen ka ban o kɔrɔ ye ɲɛmaa wɛrɛ tɛ misiri kɔnɔ alimami kɔ alimami fana ka sira ala ɲɛ a kɛ baara kɛ silamɛ y'a fɔ cogo min na a bɛ kira min place la o y'a kɛ kɛcogo min na a fana k'a k'o kɛcogo la o tuma na nin yɔrɔ fɔra ko k'o fɔ k'o sinsin yanni comité yɛrɛ ka ɲɛfɔ ka nin jɔyɔrɔ in fɔ a la o comité de gestion na misiriw ka lahalaya tɛ kelen ye dɔw ka bon dɔw ka dɔgɔ mais min fɔra komi ni statut y'o fɔ o ye maa 16 ye a fɔlɔfɔlɔ ye jɔn ye président tɛ yen tuguni n'an ko misiri ɲɛmɔgɔ ye alimami ye ɲɛmɔgɔ 2 tɛ sɔrɔ yen o tuma min bɛ na comité ɲɛmɔgɔ la o bɛ wele secrétaire général al-aminul am o de ye comité ɲɛmɔgɔ ye a n'a ka aminu dari secrétaire administratif o kɔfɛ trésorier o kɔfɛ trésorier ka adjoint mɔgɔ 2 bɛ na ko labɛnw kama amina ni tanzim mɔgɔ 2 bɛ na affaire sociale kama mɔgɔ 2 bɛ ta ka contrôle kɛ wariko ni misiri lahalaw la mɔgɔ 2 bɛ na charger denmisɛnninw ka lahala la misiri kɔnɔna na mɔgɔ 2 bɛ sugandi misiri sanuya ni misiri lamini ka saniya o kɔnɔna na mɔgɔ 2 bɛ sugandi k'olu bila misiri wajibo kibaruya la nka hali bi ko ka min segin k'o fɔ ni jama bɛnn'o kan o ye k'a fɔ lahala kura min bɛ yen kɔnkɛrɛ ye min fɔ comité min bɛ sigi minnu bɛ yen ka kɔrɔ n'olu ka mandat banna ni comité o comité bɛ sigi comité ɲɛmɔgɔ bɛ wele ko secrétaire général
a tɛ fɔ ko président bilen sabula an y'a yɛrɛ k'a fɔ alimamiya yɛrɛ kɔrɔ ye ɲɛmɔgɔ ye e ka ɲɛmɔgɔ fila sigi misiri kɔnɔ o de bɛ na ni gɛlɛyaw ye madama alimami ni ɲɛmɔgɔ ye ka ban mɔgɔ min bɛ ka comité ɲɛmɔgɔ ye e bɛ wele secrétaire général i tɛ président ye bilen o nin yɔrɔ in na f'an k'an sinsin nin yɔrɔ in kan u ka faamuya kosɛbɛ kosɛbɛ n'o bɔra yen an bɛna règlement intérieur la kuma minnu fɔra ale bɛn'o fana walawala a ye alimamiya ɲɛfɔ alimamiya a y'o fɔ alimami bɛ sugandi cogo min يتم اختيار الإمام الراتب من قبل أعضاء لجنة تنصيب يختارهم مسلمون المسجد وأعيانهم في الحي من علماء وحكماء وعقلاء كو المامي راتب يرانو المام برينسيبالي o sugandili bɛ kɛ cogo di jamakulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ta misiri kɔnɔ ka jateminɛ kɛ dɔnnibaw la k'a fɔ nin mɔgɔ saba bɛ yen an b'a lajɛ jɔn ye ni alimamiya ka kan n'olu bɛnna min kan k'o yira o sigidon fana o b'a sɔrɔ quartier limama ka mɔgɔ bɛ yen commune limama ka mɔgɔ bɛ yen o tuma hali ni faama fana mɔgɔ bɛ yen o fana cɛ ka ɲi o tuma ni bɛn kɛra o kan o bɛ se ka fɛn sabatilen k'a fɔ o sigira n'o sigira sisan maintenant ale fana n'a ka jamakulu o min y'ale sigi ale yɛrɛ n'olu bɛ jɛ ka sigi k'a ka misiriwelaw sugandi k'a ka a tɔgɔ ye nayibu fana sugandi mun kosɔn gɛlɛya min bɛ an ka misiri kɔnɔnaw na o bɛ se ka ban cogo minnu na an b'a ɲini silamɛw ka nin yɔrɔ ninnu faamuya nin dabɔra de tuma bɛɛ an ka comité ko kɔnɔ gɛlɛya min b'a la jama bɛɛ y'a ye k'a fɔ régionaux ni Bamakɔ ka minnu bɛ yan k'a fɔ gɛlɛya bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na limama ka nin yɔrɔ in fɔ a ka statut la k'a gɛlɛya ni alimamiya nana na cogo min na ala kira kisi nɛɛma b'a la kisi nɛɛma b'a ma o de ye alimamu fɔlɔfɔlɔ ye o de tun ye ko bɛɛ lajɛlen ye maa dama alimamu y'o ka nɔnabila ye alimamu bɛ ta o jɔyɔrɔ fana de la an ka jɛ n'o ye comité mɔgɔw n'a ma y'i sɔrɔ ka don comité la i donna baraji ɲini de kama i ka sɔn i ka tugu alimami kɔ o de ye ka ɲɛmɔgɔ ye ni fɛn o fɛn bɛ kɛ alimami kana kɛ dɛnkɛrɛfɛya la bilen alimami de y'a ɲɛmɔgɔ ye ale bɛ se ka fɔ comité bɛ réunion kɛ ale bɛ se ka assemblée fana wele wa foyi tɛ se ka alimami ɲɛnama bilen nin ye fɛn ye n'an ye nin kɛ an b'an ka diinɛ bonya segin a ma an bɛ alimami ka jɔyɔrɔ d'u ma nka alimami fana k'u ka sira ala ɲɛ o fana ka tilen alimami kana ɲɛsin wariko ma a kana ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma min t'a ka baara ye a ka bilasirali kɛ i n'a fɔ ala kɛra kɛ cogo min na donc pour ka nin fɔ jama ye an ka hakili to nin yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ min ye alimamiya waati ye mudatul imama a yirala k'a fɔ alimamiya article 8 na mun fɔ o la tastamiru al-imamatu bi-istimrar al-hayat alimamiya waati t'a la ale tɛ manda ye k'a fɔ ko san 5 san 6 o fɛn tɛ badabada de don maa dama alimami ka kɛnɛ kɔni a bɛ se ka baara kɛ ale de ye alimami ye k'a fɔ an y'i sigi san 5 san 10 bi o tɛ alimamiya la alimamiya n'a bilala la ni dɛsɛ tɛ ni saya tɛ foyi t'a bɔ alimamiya la diɲɛtɛkɛ ye ɲɛsin ma k'a bɔ alimamiya la fo n'a ye fɛn kɛ min bɛ diinɛ sɔsɔ ala k'an kisi o ma o tuma na alimami ne maa dama a bɛ balo la maa dama ma fɛn kɛ min bɛ diinɛ lasulu dɔw la gosi ka bɔ diinɛ kɔnɔna na i n'a fɔ filankɔfɔ ye ala k'an kisi k'an taga o ma alimami yɛrɛ ka baara ye mun ye article 9 mun fɔ an na wazaifu imam toujours o fana yɔrɔ la ko ka segin k'a fɔ tuguni al imam huwa al mas'ul al awwal lil masjid l'imam est le premier responsable de la mosquée ale bɛ ko segin k'a fɔ tuguni n'an bɛ alimami ka jɔyɔrɔ fɔ alimami k'a dɔn k'a fɔ olu de ye misiri ɲɛmɔgɔ fɔlɔfɔlɔ ye diɲɛ na ani alikiyama jɔ don na olu de bɛ ɲininka o kɔmɔgɔw ka lahala la o tuma na u k'u cɛsiri u ka baara kɛ ala kira y'a kɛ cogo min na u bɛ ala kira ka jɔyɔrɔ de la o tuma u ka baara kɛ ni ala sira ni tilennenya ye u seko damayira la kɔmɔgɔw fana ka jɛn ka tugu ka alimamiw kɔ an kana jɔ an ka alimamiw na anw ni y'i sigi n'i m'a kan ta an b'i wele o ye kuma ye min tɛ bɛn diinɛ kɔnɔ limama ko k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ye n'an bɛ ala de ko an bɛ baraji de kɔ ala de ko kuranɛ kɔnɔ wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahadan ala ye misiri danbɛya ka taa yɛrɛ de ma n'a ma ye misiri ala ka so ye ala ka so kiraw a n'a ka dɔnnibaw min ye kiraw cɛtabaw ye o de y'o ɲɛmɔgɔ ye maa wɛrɛ tɛ se k'o ɲɛmɔgɔ ye an b'a ɲini an kɔmɔgɔw fɛ silamɛ kɔmɔgɔw k'o yɔrɔ in faamuya u ka jɛ n'o ye n'u bɛ ala kɔ n'u bɛ kira kɔ ala ka faamuya ko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma n'o bɔra yen alimami yɛrɛ ka jogo ko alimami k'a cɛsiri nin yɔrɔ fana na alimami ka baara mun fɔra alimami de jama ɲɛmɔgɔ ye ale bɛ tɔnsigi o tɔnsigi ka misiri kɔnɔ alimami de y'a bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye seli waati yɛlɛmɛli a ka bila ɲɛfɛ a ka segin kɔfɛ o bɛ alimami de bolo ka mɔgɔw wele ka na tɔnsigi la misiri kɔnɔ alimami de b'o yamaruya di ani comité ka secrétaire général bɛ coordonner ɲɔgɔn fɛ ka baara coordonner ɲɔgɔn fɛ u b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ alimami de bɛ yamaruya di seli jɔli ni seli kɛbali waati seli la ale bɛ yamaruya di ni mɔgɔ nana k'a bɛ wajibi ka misiri kɔnɔ comité tɛ ɲininka o la alimami de fana bɛ ɲininka o la ale n'a ka minnu bɛ wajibi ko la olu de b'o suko yamaruya fana di sabula olu bɛɛ diinɛ baaraw ye n'an bɔra o la alimami yɛrɛ jogo kan ka kɛ cogo di بصفة الإمام موحدا للناس ومصلحا بينهم يجب أن يتحلى باللين والتواضع ولا يمنعه ذلك أن يكون متشددا عند الضرورة المامي يرى كان مغود مي كان مغود داكلن فيك أبو داكلن فيك مغود بمصري على كسوري مصري بفرال دي كان مغود فرانيونغا مصري فرال كوري وما مامي مو نيمغوي أكاتش سراغا مغود بي
gɛlɛya min bɛ misi kɔnɔ na a k'a cɛsiri k'o gɛlɛya wuli ka bɔ yen sigida kɔnɔ gɛlɛya minnu bɛ furuɲɔgɔn ɲɔgɔn cɛ dukɔnɔw ni ɲɔgɔn cɛ alimamu de kan ka nin baaraw bɛɛ kɛ nin bɛɛ y'a ka baara dɔ de ye alimamu yɛrɛ ka kɛ mɔgɔ ye a ka kɛ mɔgɔ nɔgɔ ye mɔgɔ sabalibaatɔ ye nka o t'a bali ni tiɲɛ nana ni tiɲɛ kan ka fɔ ni gɛlɛya kan ka k'o yɔrɔ la a ka gɛlɛya k'o yɔrɔ la n'a bɛ tiɲɛ kan o la n'a bɛna ni diinɛ tiɲɛli ye nɔgɔya tɛ se ka ɲɔ yɔrɔ la n'o bɔra yen asamudala mosquée réglementaire bɛ fana ɲɛfɔ ko asamudala mosquée kan ka san kɔnɔ a kan ka sigi siɲɛ 2 n'o ma se ka kɛ san kɔnɔ ka yɛlɛma k'a ban fo misiri asamudala mosquée ka sigi comité ka lahalayaw fɔ mɔgɔw ye wari min bɛ kɛsi kɔnɔ wari min bɔra ni dépense kɛra tan nin kɛra tan nka a bɛɛ bɛ kɛ alimamu ka diɲɛ kɔnɔna n'a ka yamaruya kɔnɔna na ko ka nin fɔ mɔgɔw ye ka hakililajigi ko la kosɛbɛ n'o bɔra yen asamudala mosquée ale tɛ se ka sariya ta fo a ka kɛ jama fanba bɛ yen ni jama fanba bɛ yen assemblée mosquée tɛ se kɛ k'a fɔ mɔgɔ dama kan sigi k'an ye assemblée kɛ k'an ye comité kɛ o fɛn tɛ ni assemblée bɛ kɛ a bɛ kɛ alimamu ka diɲɛ kɔnɔna na misiri silamɛ bɛɛ bɛ wele ka na u mana bɛn min kan na o de ye bɛnkan ye comité fana kan ka baara kɛ n'o de ye ko k'o fɔ k'o walawala kosɛbɛ kosɛbɛ n'o bɔra yen ale bɛ comité de gestion réglementaire fana o walawala tuguni hiya al-mukallafa bi shu'un al-madiyya wal maliyya lil masjid comité de gestion misiri wariko a n'a kuran sara ko misiri tabiko ni misiri entretien comité de gestion ka baara fanba y'o de ye u man k'u ɲɛsin ko wɛrɛ ma fo ka taa k'u bɛ taa alimamu jɔyɔrɔ minna na walima an minɛ bɛ alimamu wuli o t'aw ka baara ye alimamu ka sigili n'a sigira ka ban a bɛ ala ka baara de la o tɔw ye dɔnnibaaw ka baaraw de ye a kana fɔ k'an b'a alimamu wuli ten o tɛ bɛn. sigi tun bɛ kuma min nɔfɛ n'o ye mara ye an ka alimami ani an karamɔgɔ Usman Salih Tarawele ka bɔ Muntadal Islami na ale y'i da don jogo yɛrɛ tiɲɛni sababu ye mun ye bi ani furaw jumɛnw bɛ a la ale walawalali ba di maaw ma o kuma ninnu kɔnɔna la. jawami'i kalimihi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala azwaji Muhammad wa ala ashabi Muhammad والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون أمبدا مي الله تعالى تنو ألموناي حرمدين دان كدان كو تشيني كدانين دفا نالري كلا حرمدون دمبا مساي كتلاكا كي أولامو مساي أمي سيريا كافو باتو مساتي فنا كلا الله تعالى كلم بي ألموني أوندان كابو تشيولا كاوندان كابو مسولا ninga ulu kan fawi ko kan bawi ninga tlaka an la modda okuna ko ka wajibi do ka wuli ka jonai ali ala be no nyini nga wajibi mon ko nyana am seria ka fo muhammadu e ala ka joyi ala ka cidendo mu ya fa ka kuma kan sanu maula aya fa ka kuma kan la ka fo leuna ko aw bela jeni gengali kala de wal kiyama jordona ala be na benyini nga aka gengali fe ngola kisi ani nema amoyini ka ke ciden bayinka anaka so dungew anaka sahaba sanumo ana furumso sanumo ani mama mu mana tugo no ne bara nyuma keli fuga taka se domo ne Allah taala be den fa nyuma lamo kala nyuma ono kal lamo den fara nyuma kal janna kono ko ka daraja o ke nyuma mala taala deli neni aw ala kan soro o jamakulu cela nintemelen ko ka boy mfaw munumbe kenen ka abbe bonya be ni korofoina nkaramo ulu munume ni kenen ka abbe bonya be ni korofoina nkoro munumbe ni kenen ka abbe bonya be korofoina ay jemundia ka fo ngam fo abe fonna ka bonyai abe fonna ka karamai demsen kumado kalanden kumado ne mun jengelala aya bolo dakoro ka latle ne munyere fana dum bonala kada demseya ni donin doyaka aya cheka ke menen kono ke ko nyumana cugayala mumbe alislame on nafa malaw taala deli ala ka ke nene aw bela jeni nafa nay fe munyel la moy bi nak ma folanga jamana in konnala bela jeni be somini ko doy
o ko nye dumai o de ka fo lamo a tienen do bi ambulo dambe buru jalendo o lamo tieni tamashen chaman babe ola o tamashen do ye dumai makorobaw o te bonya dem sawon bulo tuguni a tamashen do ye dumai dongelaw o te bonya kunfiun bulo tuguni a tamashen do ye dumai dem masaw o te bonya dem bulo tuguni a tamashen do ye dumai dambe ɲuman caman mun tun bɛ an bolo yan an ka jamana in kɔnɔna la n'o y'an ka tabiyaw ye n'o y'an ka danbew ye o ɲumanw bɛɛ lajɛlen b'a la ka jɔsi ka bɔ yen an ka ɲɛnamaya kɔnɔna la n'i ye denmisɛnninw ye a cɛman fara musoman kan i b'o ye lahalaya la lahalaya mun b'a la ni e yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka o kumaw nin bɔla du mun kɔnɔ silamɛya t'o du kɔnɔ de wa nin bɔla du mun kɔnɔ hali ne silamɛya tɛ kuma danbe ɲuman t'a du kɔnɔ wa i b'i yɛrɛ ɲininka o la ka d'a kan an denw kɛla an bolo n ma si dɔn ye n'i y'a fɛn o fɛn mun ye i t'a dɔn an yɛrɛ dɔ don wa walima yɔrɔ wɛrɛ maaw don wa nin ye taamasiyɛnbaw ye mun bɛɛ lajɛlen bɛ lamɔ tiɲɛni jira an ka jamana in kɔnɔna la o cogoya kelen fana la n'i taara bonda o bonda la kalanso kɔnɔna la i b'a sɔrɔ lamɔ tiɲɛlen dɔ ye danaya tɛ maaw la tuguni jogo kɔni an y'o da kɛrɛfɛ diina ko bɛ nin ka to an bolo n sela n sun n'o y'a bannen nka jogo t'a la alakira dun ci la sallallahu alaihi wasallam walasa ka jogo ɲumanbaw de dafa k'o tiimɛ k'a di an ma o cogo kelen fana la n'i tilara ka tali kɛ k'a lajɛ hali an ka jamana yɛrɛ mara cogo la maa minnu bɛ yen ne maraw bɛ kalifa la o la o lamɔ cogoya kɛla sababu ye k'a to mara in t'a la ka kɛ kɛko ɲuman na ka d'a kan soɲali o kɛla jamana taabolo ye kabiri mun bɛ kalan na kilasi kɔnɔ a bɛ kalan kɛ soɲali kan n'a nana bila jɔyɔrɔ dɔ la ko jamana fɛn kalifala a la o tɛ lamara ni danaya ye a tɛ don a donda fɛ jamanadenw tɛ nafa sɔrɔ a la nka ale ka nafa bɛ kɛ jumɛn ye a bɛ mun lase a yɛrɛ ko ma a kɛla ni taala yɔrɔ o yɔrɔ mun na i b'a sɔrɔ surafɛn kɛla yen taabolo ye minnu jɔlen don siraba kan a sugu bɛɛ lajɛlen bɛ yen o lamɔ mun n'a tiɲɛna an bolo a nɔ mɛ hali an ka circulation yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na dajuguyaw bɛ kɛ maaw tɛ hinɛ ɲɔgɔn na maaw tɛ ɲɔgɔn bonya a ko bɛ duma de bolo ne mun pɔsi ka giri o de b'a sago kɛ jo b'a bolo jo t'a bolo o de sago bɛ kɛ siga t'a la nin ye lamɔ tiɲɛni taamasiyɛn dɔ ye o cogo kelen na n'i ye hali an ka bolimafɛnw yɛrɛ cogoyaw lajɛ i bɛ maa mun ka bolifɛn sɔrɔ ko sariya bɛɛ dafalen don a la yamaruya dilen don a ma k'a ka boli jamana kɔnɔna la i b'a sɔrɔ o ka dɔgɔ kosɛbɛ munna ka d'a kan minnu yɛrɛ ka kan ka bila o kɔrɔsili la olu ka laɲini tɛ k'a fɔ jamanadenw ka kanda olu ka laɲini ye jumɛn ye n'an jɔla yan mun bɛ tigɛ ka don an kunna n'an b'o bila an yɛrɛ pɔsi kɔnɔ o de y'a yɛrɛ ka laɲini o de kama a sugu bɛɛ lajɛlen bɛ yen n'i y'an ka bɔlɔnkɔnɔnaw lajɛ ji bɛ woyo cogo bɛɛ lajɛlen na n'i y'an ka sigidaw lajɛ an ka sirabaw bɛ tigɛ a bɛ tigɛ jɔn ninnu de fɛ fɔlikɛlaw denw b'a la ka dɔn kɛ ka si ka dɔn kɛ o faw kunna ka siraw tigɛ o faw ɲɛ o taatɔla misiriw la ka siraw tigɛ o baw ɲɛ o taatɔla misiriw la fo dɔ bɛ taa munumunu kari wɛrɛ fɛ mun de bɛ yen ko sabarinin de bɛ yen mun de bɛ yen ko balanin de bɛ yen mun de bɛ yen ko rapu de bɛ yen mun de bɛ yen ko dɔn de bɛ yen ɲɛnajɛw de bɛ yen nin lahalaya minnu filɛ nin siga t'a la nin bɛɛ lajɛlen taamasiyɛnw ye mun b'a jira n na k'a fɔ ko lamɔ tiɲɛnen don an tɛna se k'a fɔ k'an b'an da se a taamasiyɛn bɛɛ lajɛlen ma nka fɛn mun bɛ yen ne maa ka kan k'i yɛrɛ ɲininka a la nin y'an sɔrɔ cogo jumɛn de la ani bɔda ye jumɛn de ye ka da waati n'a surunya kan n ka kuma bɛna sinsin nin fila dɔrɔn de kan ka lamɔ tiɲɛ ta nin cogoya la n'i ko k'i bɛ sababu ɲini a la i b'a sababu fɔlɔ kɛ jumɛn ye tanazulul masulina an masuliyatihim masa taala ye doni da maa minnu kunna olu jigila ka bɔ u ka doniw kɔrɔ doni dala fɔlɔ kabiri du kɔnɔ ka doni da dutigi cɛ kan ka doni da dutigi muso kan alakira ka kumakan na sallallahu alaihi wasallam ko kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi chacun de vous est berger et chacun de vous est responsable de son troupeau
ala kira kan kuma kan sallallahu alaihi wasallam kaw be kelengele bangan genay wal kiyama jordona aw bela jani ngotigi ala nyema aw ka bangan genge taw ngola ala kira ni mo fa sallallahu alaihi wasallam aklala ka wala ka di ama ko dutigi che e bangan genay ka dukono al kiyama jordona ala be nyini ka duk ngola dutigi muso e bangan genay che ka dukono al kiyama jordona ala be nyini nga e ka duk ngola ala kira ni fa sallallahu alaihi wasallam ni mo fleni dutigi chaw bolo ka kungo korobi dutigi muso fana bolo ka kungo korobi dutigi be hamine munde ya ka dukonyana nga gawa kana si kongona ka fo ko dumine mak tebe nga dukono bi ore dutigi ka hamina koy nga nden jogo chena atala concert kero la asila bar korona la atara dlomi yoro la ninta nyesra la ore kama amba me ko nga jamana ne konnala ko dlobe min ka cheya ka seni hakema abedu islamé donde ni gabakuru fili jamana ingono ate bin dushi ka ne islamé ka dute ni maw jolen do nyogon kerefe ni bulu lamaga ibulu te damasi ka fura ka islamé donyi ngani mbela ko dlami nyonyele do ni jamana ne konnala siga foitala mamunu mbala na ya sura ala taala maraka alfa uludela no e dutigi chawe ulu chama mbola o joro koro o kanga hamine munyi no yo deun lamo ko nyumai no yo deun jogo don ko nyumai no yo deun ka ala ko tali ko nyumai no yo deun ka dambe nyuman tal ko nyumai ninto hamiye tuguni dutigi magote adenga selikola dutigi magote adenga finin donkola dutigi magote adenga kenema yala kola dutigi magote adenga kofoila fem mumba hamia denga kola o de akasiga dumini soro ka dama ina fa ka baga rebe chugomuna kuma dola iba soro dutigi do rebe o ka saga ko ka bon o bolo katem halo deunga mona ne saga ba bolo ka be ka mara dukono na bola dugu kono kuma abti jo aka saga dala ka laje ko ra dumundinga saga ma bide ko re jidilanga saga ma bide saga bedda falendo alhamdulillah bu soro ka dongati da ka sokono ngate nyingali ke ndemso karsa talami ndenga karsa talami kora maboka ta yala nintanya zrala nana ye nyogon ben soko madafe amana fama ko boy ni soko ma ko baninde no kala fem na yo kesa o bela jeni ale bolo ko bentaye o sitanya zrala tuguni ni mon flani ne ka e ka responsabilité dégager ki kumba koro ala taala dunya day kuna ni ya laje fana dutigi muso fana tay ninde olu ni deunde be je ka boire kele mona deum be ko mon ke ka soro boate aka tala dutigi muso ba be kalama olu de be faro kan ngacheya ne boire be na kuma mona o bebe jenga ko dogo boala ne sababula duchila ne dutigi ka bo ka ngokora ne duchili sababu doy o tugo ya kelen fanala Allah taala e maraka alfa mamununa no e jamana ere marabagawi ulu fana yo kumbo ka marakoro mona marakela ka fonne moye monja iboke ambela jeni manga jamana en tugo ya do tiante mabulo fo mamun posi ka giri jorote maye fo mamun ko ka giri ni posi ka giri ere sago beke ni ko ka giri ere sago beke oro kama iba yanga jamana inde kononala baru kele no ka yoro bela jeni fa bartigi bena siga ka kare kononala abe sigi kare kono aka misri kere felala aka dogotoroso kere felala aka kalanso kere felala bela jeni be wuli kanga wuli ka boy ngam mo bebe kla ka desala ka e ka toy muna kasoro jamana inde kononala sharia be mumba jira ka fo ko bar maganga sigi yorola yoro mumba la ne mausi yorodo fone maujena ne ay nin folendo yoro muna walla halayo be klenga ke fa kala sababu e ka to ite don kare kono nga karciwla figata bardo soro o kare kono baru munu manga kare kono baru munu manga karciwla o ka canna nga kalansoye aka canna nga lekol soye aka canna nga dogotoro soye aha aka chahal kateme karce misru yere beka mundu ya to kela sigatala mamunu jolendo no e maratigui no le kanga jamana deun latanga ko haklu latanga oye olu yo kumbo ka kokoro no e fen soro ka blaw kuna kaba o ya baninde ni la halayen dugolen te masila o be cugoya muna yere sa o ke mumbala na nyonyele no jamana yin kono fok ma dola ma bi yere nyininga o kuma marabagate jamana lawa o kuma polisite jamana kono wa
o kuma gendarme te jamana kono wa o kuma doyen te jamana kono wa o kuma marabaga te jamana wala wa ko bɛɛ bilalen do a yɛrɛ ma bɛɛ k'i sago kɛ ni lahalaya mun filɛ nin ye marakɛlaw bɔli de ye o kungo kɔrɔ nin ye mara tiɲɛni sababu dɔ ye ka d'a kan maa mun bɛ yen n'Alahu Taala ye ɲɛmɔgɔya kalifa i la e ye marakɛla de ye e ye marakɛla dɔ de ye Alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko maa o maa n'Alahu Taala ye jama ɲɛmɔgɔya dɔ ta k'a kalifa i la n'i ye jama in janfa i m'o ka mara kɛ ko ɲuman na tɔɔrɔ y'o sɔrɔ o ka mara kɔnɔna la kiyama jɔ don na Alahu Taala aljanna doni k'i ma haramu ye ni Alakira ka kuma kɛ sallallahu alaihi wasallam ni maa jira k'a fɔ marakɛlaw Alahu Taala ye kungo dɔ da o kunna n'o y'o kunbɔ kungo in kɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye k'a to lamɔ bɛ tiɲɛ nin ye lamɔ tiɲɛni sababu fɔlɔ ye ne ka jate la a filanan ye jumɛn ye fasadul muassasati tarbawiya so minnu bɛ yen n'olu ye lamɔ so ye olu yɛrɛ tiɲɛna bamananw ka kuma don ko ne mankan bɔla an ka boli ka yɛlɛ kulu la nka ne mankan bɔla kulu yɛrɛ la i bɛ taa min an bɛna ko min k'an ja min yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu ye kalanyɔrɔ ye n'o y'an ka lekɔliso ye n'o y'an ka kalanso ye ani cɛkɛda minnu bɛ yen n'o sigilen don olu kɔrɔsili kan n'i y'a lajɛ olu yɛrɛ tolilen don bi fo maa b'i yɛrɛ ɲininka n bɛ taa n den bila min ka daminɛ sanfɛ fo ka jigin minisiriso mun n'o tun b'an bolo n'an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn fɔlɔ ko ministère de l'éducation minisiriso mun bɛ lamɔ kama an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ wagati laban in na o minisiriso in tɔgɔ wɛrɛ dala a la mun b'a la n'o ni lamɔ tɛ kelen ye a kɛla jumɛn ye enseignement supérieur et de la recherche scientifique enseignement fondamental tɔgɔ ninnu yɛlɛmana la a bɔra éducation na ka yɛlɛma k'a kɛ enseignement ye ne ko sun bɛ taa yɔrɔ mun na ko bɛ taa yɔrɔ mun na n'o y'a sun ye n'o o yɛrɛ o ye lamɔ ta ka bɔ a ka ko la siga t'a la a ɲɛsinnen don yɔrɔ minnu ma olu tɛ se ka lamɔ sɔrɔ cogoya si la n'i y'an ka lekɔliw lajɛ an faw bɛ yan an kɔrɔkɛkɔrɔbaw bɛ yan a ye lekɔliw kɛ waati minnu na discipline mun tun bɛ ekɔli la a ye ekɔliw kɛ waati mun na sérieux mun tun bɛ ekɔli la a ye ekɔliw kɛ waati mun na respect mun tun bɛ ekɔli la ekɔlidenw ni o ka lekɔliden faw cɛ ɲala bi a bɛ ten wa bi a tɛ ten ni taara an ka kalanso kɔnɔna la arabe dɔn groupe olu de bɛ yen concours de danse olu de bɛ labɛn denw bɛ taama taama cogo bɛɛ la o bɛ ye ko cogo bɛɛ la lajɛlen na sigarɛtiw bɛ min l'école kɔnɔna la maître yɛrɛ b'a min k'a di a ka ekɔliden ma i b'a sɔrɔ l'école dɔw kɔnɔna la classe dɔw kɔnɔna la denmuso dɔw bɛ yen o bɛ lajɔ ko jɔn de nɔ don ko a ni monsieur de bɛ ɲɔgɔn fɛ ni lahalaya minnu filɛ nin o bɛ se ka kɛ cogoya jumɛn lamɔ so kɔnɔ ko lamɔ ɲuman ka kɛ o yɔrɔ la tuguni o l'école bɛ ta cogoya mun na ni taara kalansow la hali n'olu ta dɔgɔyala ne ni olu minnu kɛrɛnkɛrɛnnenya diina ko kama i b'a sɔrɔ jogo tɛ olu yɛrɛ fana la maaw t'a dɔn u bɛ taa lamɔ kɛ yɔrɔ mun na maaw t'a dɔn u b'o denw bila ka taa yɔrɔ mun na fɔlɔ maa minnu b'a la n'o tun bɛ kalanw na ni lekɔliden n'a ka mɛtiri tun ye ɲɔgɔn kunbɛn bɔlɔn fɛ k'a sɔrɔ kalankɛ waati tɛ siga foyi t'a la a tun bɛ boli ka dɔ fara sennɔ kan mun na sini ni n taara kilasi kɔnɔ mesi bɛ na ɲininka ko mun ye n se kɛnɛ ma k'a sɔrɔ kalankɛ waati tɛ n'a tun yela bolo tun bɛ courage de k'i fo ko ɲuman na majigi de tun bɛ kɛ nka n'a kɛla k'a fɔ ko mɛtiri ni lekɔliden bɛ sigarɛti tugu ɲɔgɔn bolo o bɛ bolo courage cogo jumɛn la k'a fɔ ko bonjour monsieur o tɛ fɔ tuguni o mun na ka d'a kan bonjour monsieur tɛ yen tuguni n'a kɛla k'a fɔ ko mɛtiri ni lekɔliden bɛ taga ɲɔgɔn kunbɛn npogotiginin dɔ ka soda la o b'a fɔ e ma cogoya jumɛn la ko bonsoir monsieur k'a b'a bolo courage o kuma tɛ yen tuguni o aw bɛɛ lajɛlen de kɛra kelen ye jogo mun tun ka kan ka mɛtiri ni lekɔliden bɔ ɲɔgɔn na o jogo in o tiɲɛna mɛtiri bolo o kama mara tiɲɛna nin ye lamɔ tiɲɛni sababu filanan ye n'o de ye marakɛso olu yɛrɛ tiɲɛna a sabanan ye jumɛn ye intisharu amakinil fasadi wallahwi tiɲɛnikɛyɔrɔw tulonkɛyɔrɔw olu cɛyala an ka jamana kɔnɔ fan bɛɛ lajɛlen na an k'an yɛrɛ ɲininka an ni ala cɛ quartier jɔn bɛ bamakɔ yan bi ko mun dulɔmiyɔrɔ ma ca ka tɛmɛ a misiri kan o tɛ yen an k'an yɛrɛ ɲininka bi quartier jɔn bɛ bamakɔ yan bi ni mun dulɔmiyɔrɔ ma ca ka tɛmɛ a dɔgɔtɔrɔso kan o tɛ yen an k'an yɛrɛ ɲininka bi quartier jɔn bɛ bamakɔ yan ni mun dulɔmiyɔrɔ ma ca ka tɛmɛ a kalanso kan o tɛ yen o la
ne ko be taa nin cogoya la dulɔmiyɔrɔw cɛya la a dayɛlɛla misiridaw la a dayɛlɛla kalansodaw la a dayɛlɛla an yɛrɛ ka dudaw la i bɔla dɔrɔn i donna kɔnɔ den minnu bɛ lamɔ o milieu kɔnɔna la olu bɛ kɛ den sugu dumanw ye siga t'a la o bɛ kɛ dulɔminaw de siga t'a la o bɛ kɛ dulɔminaw de bamananw dun b'a fɔ ka kuma na ko n'i ye jugu ye dulɔ bolo k'i k'a to yen ani mun bɛ ɲɔgɔn na k'o ye i kari ka bɔ a kɛlɛli ma n'a fɔla k'a fɔ ko jamana kɛra ko dulɔ de bɛ min a kɔnɔna la dulɔmiyɔrɔw cɛla k'o bila fan bɛɛ lajɛlen na a kɛla maaba tɛ dɔn a miniko la maa ni tɛ dɔn a miniko la denmisɛnya t'a la maakɔrɔbaya t'a la cɛya t'a la musoya t'a la siga t'a la lamɔ tɛ ɲɛ dɛ ni mako bɛ dulɔmiyɔrɔ la i b'a sɔrɔ nɔgɔya la ka tɛmɛ ni mako bɛ misiri la kan ni mako bɛ baariso la i mako bɛ dɔnkɛyɔrɔ la i b'a sɔrɔ nɔgɔya la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan ni bɔlaw la ni tagala casino bonda la waati dɔ tɛmɛna an tun t'a dɔn an ka jamana kɔnɔ ko fɛn min ye casino ye a nana daminɛ yɔrɔ kelen dɔrɔn de la a nana laban duma la ka yɛrɛ kɛ fan bɛɛ lajɛlen na ka bɔ o la sobon o fana kɛla an taabolo ye a ka dɔgɔ bi bamakɔ k'i k'a dɔn kare dɔ kɔnɔna la n'i m'a sɔrɔ yen course rapide o ka course rapide ko sobon dɔ dilannen don a da la jɔn ninnu de bɛ taga sobon kɛ sobonninw sigilen don fan bɛɛ la sobiye b'an kunna caman kɛla mathématicien k'a sɔrɔ o t'o tɔgɔ dɔn ne sobiye ta sababu ye nin mun filɛ nin bɛɛ lajɛlen ye lamɔ tiɲɛni sababu ye ko tiɲɛni bonda bɛ dayɛlɛ ni tilala k'an ka jabaraninw lajɛ k'an ka kibaru cɛrisiraw lajɛ tiɲɛni bɛ kɛ mun kɔnɔna la siga foyi t'a la o de ka ca ka tɛmɛ ɲɛli bɛ kɛ mun kɔnɔna la n'i y'an ka télé lajɛ a bɛ taa nin cogo la i b'a fɔ ko programme yɛrɛ t'an bolo tulo mun b'a la o sɛbɛ tɛ a la manamana mun bɛ a la o kisɛya tɛ a kɔnɔna la siga t'a la nin dogolen tɛ maa si la n'o de ye k'a fɔ ko tiɲɛnikɛyɔrɔw ka caya o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen tuguni ka lamɔ cɛ an ka jamana in kɔnɔna la n'i ko k'i bɛ sababu wɛrɛ fɔ a la walasa ka kuma kuntala surunya o de ye albu'du anil kitab wa sunna wal ighraru bi aadati al akharin an y'an yɔrɔ ma janya ala ka kitabu la k'an yɔrɔ ma janya ala kira ka sunna na sallallahu alaihi wa sallam k'an yɔrɔ ma janya an yɛrɛ ka laada ɲumanw na an taala an gulo maa wɛrɛ taw la an ma kɛ olu ye an ma k'an yɛrɛ ye an ma kɛ olu ye an ma k'an yɛrɛ ye an k'a lajɛ bi denfa minnu bɛ yan ɲala anw denw b'an bolo k'o lamɔ cogo mun na anw yɛrɛ lamɔna an faw bolo tɛ yan denfa si tɛ se k'a fɔ ko ne filɛ ka n denw lamɔ taabolo mun kan ne denw bɛ cogoya mun na ne yɛrɛ lamɔna an fa bolo tɛ i t'o sɔrɔ an k'an yɛrɛ ɲininka denbaw aw denmusow b'aw bolo k'o lamɔ cogoya mun na ɲala aw yɛrɛ lamɔna bi aw fa bolo cogo aw baw bolo cogo la wa siga t'a la den si t'a la ka lamɔ bi a ba bolo k'i b'a fɔ ko ale yɛrɛ lamɔna a ba bolo cogoya mun na a ko t'a la laban ka kɛ duman ye i b'a mɛn maaw de ka kumakanw na bi denw tɛ wa denbaw ko bi denw tɛ wa denfaw ko bi denw tɛ wa n'i ye bi denw tiɲɛni siga foyi t'a la bi maakɔrɔbaw nɔ bɛ a la dɛ n'i ye bi denw tiɲɛni bi faw nɔ bɛ a la n'i ye bi denw tiɲɛni bi baw nɔ bɛ a la o la nin mun filɛ nin ye lamɔ tiɲɛni sababu dɔ ye an ye ala ka diinɛ in bila ka an ka danbe ɲumanw bila k'an ka tabiya ɲumanw bila k'an gulon duman na k'an gulon maa wɛrɛw ta de la olu de ka sariya jugu bɛ di an ma bolokoliw bɛ na ko a ye nin kɛ i b'a fɔ ko hami t'anw ka jamana la fo n'a kɛla nin manamana ko ninnu ye a ye bolokoliw kɛ dɛ cɛw ni musow ka kɛ kelen ye dɛ muso kana furu nin hakɛ in na dɛ nin kana kɛ nin na dɛ nin kana kɛ nin na dɛ nin sariyaw de b'a la ka na jamanadenw yɛrɛ fɛ dɔw bɛ tila ka tɛgɛrɛ fɔ a la siga t'a la foyi tɛ bɔ nin kɔnɔna la fo n'a kɛra lamɔ tiɲɛni de ye o la n badenw lamɔ tiɲɛni sababu mun bɛ a la nin ye a sababu la belebeleba ye n'an y'a dɔn k'a fɔ ko sababu ye nin ye lamɔ in kan ka dilan cogo duman de la siga t'a la lamɔ dilanni a sira dilen don an ma alikɔrɔna kɔnɔna la a dilen don an ma alakira ka kumakanw na sallallahu alaihi wa sallam alaw taala ko cogo duman la ya ayyuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara ko aw maa minnu limannala n'aw dala ala la a y'a yɛrɛ kun latanga a y'a ka denbayaw latanga ka bɔ tasuma dɔnni ma tasuma duman tasuma mun bɛ a la n'a da dori lɔgɔw ye hadamadenw ni gabakuru de ye mɛlɛkɛw de sigilen don a kunna
meleke munun bala ne meleke kulu giriundo wa meleke dum mun bala no duskun jalendo ne masa taala e fem mun fo yo bode ke wa te foi ke katima Allah taala ka yamaruka ne Allah taala ka kuma kai ne koro de ka fo ala kulli wali amrin an yastashira bi mas'uliyati tarbiya akaka dem masa bela jeni ika sominta ka fo ala e donin do dai kuna ka bo stan fara wolon flanana ka dai kama kun ka dugukolo en sanfɛ o donin ye dumai o responsabilité ye dumai ala ye demunu kalfa ila ala ye mara demunu ble ka mara kono ki ka wuli ka jɔ ka ɲɛ ne olu lamɔ kɛ ko ɲuman ye jamana marabagaw ka dɔn ko jamanadenw marali ala ka donin do ka daw kunna o donin mun b'a la ni ala y'a daw kunna o ka wuli ka jɔ ni o ye ka d'a kan Allah taala ko Dawuda ma ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bayna an-nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah Allah taala ko e Dawuda ne masa taala yake norabla duguma ko len sanfɛ wa kiritiga maw ni ɲɔgɔn cɛ ni tileniya ye i kana tugu ni ndɔngɔ nɔfɛ ko nɔntɛ ni tugula ni ndɔngɔ nɔfɛ k'a b'i lafili ka bɔ Allah taala ka siratigɛ ɲuman tali ma ni ala ka yamaruka ye k'o di marakɛlabaw ma ni ala ka yamaruka ye fana k'o di marakɛla fitinu ma o la bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ ni ala taala ka yamaruka ye ni ye lamɔ ɲɛli sira ye n'an ye baara kɛ ni ala ka yamaruka ye o b'a ɲini an fɛ an ka segin ka taa ala ka kitabu ma ala kira ye mun fɔ an ye ala ye mun fɔ an ye alikɔrɔna kɔnɔna la kira ye mun fɔ an ye lamɔ kɛ ko ɲuman na alikɔrɔna falen dɔw la ne maa min suratu lukumana ta misaliya bolo ma lamɔ sugu bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔnɔna la ka daminɛ dusukun lamɔli la o fɔlen don a kɔnɔna la ka taa se farikolo ka lamɔ ma o fɔlen don a kɔnɔna la jɔn ni ala cɛla dilanni o fɔlen don a kɔnɔna la i ni ala ka jɔnw cɛla jogo ɲuman mun ni ka kan ka o kɛ o fɔlen don a kɔnɔna la hali taama cogo bɛɛ lajɛlen fɔlen don a kɔnɔna la nin mun filɛ nin ka ca alikɔrɔna kɔnɔ waati cogo kama an da tɛna se o bɛɛ ma nka an bɛ kɔrɔyali kɛ ka taa ma k'a fɔ lamɔ ɲuman bɛ kɛ an ka segin ka taa ala ka kitabu ma ka segin ka taa ala kira ka sunna ma kira ka lamɔ cogoya sallallahu alaihi wa sallam k'o ta o cogoya kelen fana la an ka danbe ɲuman minnu b'an bolo an ka tɔbiya ɲuman minnu b'an bolo nin fana ye fɛn ye fɛn mun b'a la ni lamɔkɛna don n'i ye an ka dɔnnikɛlaw lamɛn mun ye n ko dɔnnikɛlaw ye n ko dɔnnikɛlaw n y'a karamɔgɔ dɔ ka kumakan lamɛn don dɔ la a ko silamɛya diinɛ in a nana jogo minnu sɔrɔ an bolo yan a ye danbe minnu sɔrɔ an bolo ko y'an ka tabiya ɲumanw ye ko ni kelen tɛ ko silamɛya y'a bɛɛ lajɛlen sabati maa bonya bɛ o la majigi maa ye o b'o la muso ka majigi a cɛ ye o b'o la den ka majigi a masa ye o b'o la dɔgɔ ka majigi a kɔrɔ ye o b'o la a y'a jate k'a jate ka na n'i ye nin fɛn fɛn mun lajɛ i b'a sɔrɔ silamɛya diinɛ nana ka nin bɛɛ lajɛlen sabati an ye nin tɔbiya ɲumanw nin danbe ɲumanw dɔnnikɛlaw bɛ kaida dɔ di nin na o ye jumɛn ye ko al-aadatu muhakkama fɛn mun ye maaw ka laada ɲuman ye sariya b'i lakiiri ni o ye ka segin ka taa o ma ka baara kɛ ni o ye o fana ye an ka lamɔ ɲɛli sira dɔ ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen lamɔ bɛ ɲ'an bolo ni sira jumɛn ye tuguni arruju ila al-ulama wa ittikhaduhum maraji'a ala ye dɔnnikɛla minnu di an ma k'an kɔsegin ka taa dɔnnikɛlaw ma o bɛ laselikan minnu lase an ma o bɛ bilasalikan minnu di an ma an ka baara kɛ n'o ka bilasalikanw ye alhamdulillah an bɔla sisan ka limama ka cikan dɔw lamɛn n'o ye alimamu ka tɔnba ye a ka cikan dɔw filɛ nin o ye mesiri dɔw ta ko dɔw kama k'o bali jamana in kɔnɔna la sabarini kow b'o la a n'o na ɲɔgɔnnaw b'o la k'o yamaruyaw di misiriw kɔnɔna la k'a fɔ alimami ne maa mun y'a sigi a ka bulonda la walima maa mun ye kuran di o ma maa mun y'o dɛmɛ a la n'o ka denkulisela misiri kɔnɔ a y'a fɔ ko nin tɛ misiri maaw ka ko kɛta ye munna e ye jogo tiɲɛbaga de ye sigida la k'a fɔ alimami maa mun bɛ hali kuran di o ma n'o sela n'a ka janaza ye misiri la a y'a fɔ a ye o ko a k'a ka su ta ka taa seli yɔrɔ wɛrɛ la munna ale ye jogo tiɲɛbaga ye sigida la maa mun bɛ yen n'ale ye sigida cibaga ye ne jogo tiɲɛni maa mun ye sigida cibaga ye ne danbe tiɲɛni o tigilama man kan ka dɛmɛ ala ka misirimaw fɛ o man kan ka dɛmɛ alimamiw fɛ o man kan ka dɛmɛ dɔnnikɛlaw fɛ nin hakilina minnu filɛ nin n'o bɛ bɔ dɔnnikɛlaw yɔrɔ k'a fɔ fan bɛɛ lajɛlen na ne segin kɛla olu ma kow la siga t'a la maaw bɛ to ka danbe ɲuman kɔnɔna la o bɛ to jogo ɲuman kɔnɔna la o la ka a dɔnnikɛlaw
k'olu ta k'o kɛ kɔsigiyɔrɔ ye i n'a fɔ Alahu Taala y'a fɔ cogoya min na wa ati'u Allaha wa ati'u rasula wa ulil amri minkum a y'a Alahu Taala kan labato k'Ala ka ciden kan labato Ala kan labatoli ye jumɛn ye ka baara kɛ n'Ala ka kitabu ye Ala ka ciden kan labatoli ye jumɛn ye ka baara kɛ ni kira ka sunna ye jumɛn dalaw kan ko wa ulil amri minkum maa minnu ye kotigiw y'aw cɛla k'a y'olu fana kan labato ka tugu olu nɔfɛ jɔn de ye o kotigiw ye Abdullah ibn Abbas Alakira sallallahu alaihi wasallam a ko mun bɛ tafsiri dɔn ka tɛmɛ ale mantonw bɛɛ kan habrul umma ale y'i kanto Jabir ibn Abdullah ale fana y'i kanto wa ulil amri minkum ko humul fuqaha al ulama alladhina yuallimuna nasa ma'alim ad-din ko maa minnu b'a la n'olu ye kotigiw ye k'olu de ye dɔnnikɛlaw ye olu de ye maa faamuyalenw ye minnu b'a la ka maaw lakalan Alahu Taala ka diinɛ taamasiyɛnw na nin mun fɔlen filɛ nin kɔrɔ ye ka segin ka taa olu de ma wa fo lamɔ ka segin so de o segin so in bɛ kɛ jumɛn ye o de ye ka segin k'a di dɔnnikɛlaw ma u bɛ bilasiralikan mun di ka baara kɛ ni o ye jamana ɲɛmaw jamana marabagaw u ka olu lamɛn ka baara kɛ ni olu ka yamarukanw ye n'o kɛra alhamdulilahi lamɔ mun n'an b'an nɔfɛ lamɔ in an bɛ segin a segin ko ɲuman na o cogoya kelen fana na lamɔ walasa ka se ka sabati labuda mina takatuf an bɛɛ ka jɛn k'an bolo di ɲɔgɔn ma a kana kɛ ne b'a jɔ e b'a ci ne b'a jɔ e b'a ci ne y'a jɔ ko ɲuman na e fana nana ci ko juguya la o bɛ kɛ fɛn mun na o fɛn in tɛ jɔ dɛ ne y'an ka sigidaw lajɛ fɔlɔ mɔgɔ tun bɛ den lamɔ ko den in bɛɛ jɛ ye wa kɛnɛma maaw bɛ den lamɔ ko den in bɛɛ jɛ ye nka bi an bɛ waati mun na sisan an bɛɛ ko k'an ta de ne kumana dɔ den na kɛnɛma n'a donna k'a fɔ e ye n'a donna k'a fɔ a fa ye o ni vitesse bɛ bɔ joona ne de den don dɛ ne ba yɛrɛ don a n'a fɔ ko ne de y'a ta n kɔnɔbara la kalo 9 e bɔra o kalama wa ne de y'a tin tɔɔrɔ ta wa ne de ye sin d'a ma n'i tɛgɛ dala kan tuguni i b'a dɔn mun b'a la fɔlɔ nin tun tɛ yen e m'a ye fɔlɔ denmisɛnninw tun bɛ yen n'o tun bɛ balontan na ne cɛkɔrɔba dɔ bɔ la musokɔrɔba dɔ bɔ la maakɔrɔba dɔ bɔ la i b'a mɛn o la ko chacun o b'a lajɔ a ka tɛmɛ fɔlɔ nka sisan o kuma t'a la dɛ ne buwa faratila kana do k'a den yɛrɛ to balontan na n'a faratila ka dɔ a kan o bɛ balon kɛ k'a tan ka bin munna munna donna an ka terrain kɔnɔ o kɔrɔ de ye k'a fɔ bɛɛjɛ lamɔ mun tun bɛ o tɛ yen tuguni wa a ka kan an ka segin ka taga o bɛɛjɛ lamɔ in ma ka kuma kuncɛ ne foli ni waliɲumandɔn ye ka ɲɛsin alimamu ka tɔnba ma o ka nin kɛnɛba in sigili la fɛn mun bɛ fɔ a kɔnɔna na o tɛ alimami minnu sigilen don o bɛ nin dɔn ka tɛmɛ ne kan o bɛ nin faamu ka tɛmɛ ne kan n karamɔgɔ minnu sigilen don o bɛ nin dɔn ka tɛmɛ n kan n fa minnu sigilen don o bɛ nin ɲɛdɔn ka tɛmɛ n kan nka an bɛɛ dalajɛlen mun filɛ nin ye ta nin cogoya in na alhamdulillah hali ni foyi ma kɛ yan ko an nana sigi yan ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan ka ɲɔgɔn fo ka ɲɔgɔn lahalaya dɔn ka segin ka taa an ka baaraw la hali n'a danna nin dɔrɔn ma nin ye ko belebeleba ye an bɛ limama fo a ka nin cɛsiri in na komi n tora limama kɛrɛnkɛrɛnna bolo ma k'a fɔ ka Alahu Taala deli Alahu Taala ka tɔn in kɔrɔta Ala ka barika dɔn a la Ala k'a kɛ lamɔ sabatili sababu ye jamana in kɔnɔna la Ala k'a kɛ jogo ɲuman la sinsinni sababu ye jamana kɔnɔna la Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An tun ye min sɔrɔ k'a lase aw ma sigida kunfɔlɔ kɔnɔna la o de ye nin aw k'an bɛn sigida nata la ni Alahu Taala sɔnn'a ma. Haidara dunga ka fusani sanuni wariye dunga